Shirifla kanubagaw Shirifla filɛbagaw an b'a aw fo dan tɛ foli min na ka bɔ yan nɔ fo aw sigiyɔrɔ an b'a fɔ aw ye ka aw bisimila an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ mun tɔgɔ ye ko sans langue de bois an filɛ nin ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni nin kɛnɛ kelen kan bi kadi doya in na an ka bi maa welelen ale tɔgɔ ye Dr Hamadoun Ibrahim Touré Dr Touré an b'a fɔ ye i ni yantuma an bi i bisimila an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ mun tɔgɔ ye sans langue de bois i ka kɛnɛya i bisimila an ka kɛnɛ kan foli dɔ b'i bolo ka ɲɛsin an kanubagaw ma fɛ ka foli bila a ka télévision lajɛlikɛlaw bɛɛ ma an b'a f'i ye i ni ce i ka nin weleli jaabi la bi jɛmukan in labɛnna ni n jɛ ɲɔgɔn fɛ mun bɛ bɔ journal Le Républicain yɔrɔ ale tɔgɔ Bukari Dawo an bi i fana bisimila an ka nin kɛnɛ kɔnɔ i ka kɛnɛya ne ka kɛnɛ n ka foli bɛ lamɛnni jɛkulu bɛɛ ma n ka foli bɛ Amadou yɛrɛ ma min nana k'an ka ɲininkaliw jaabi o diyara n ye ayiwa nin kelen bɛ ladala ko ye an ka nin jɛmukan in kɔnɔ jɛna an ka an da don ɲininkaliw la an kelen bɛ ka fɛn dɔ labɛn mun bɛ kuma an ka bi maa welelen yɛrɛ kan a bɔra min a bɛ mun de kɛ a sɔrɔla ka baaraw jumɛn de kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana kɔ kan ayiwa an bɛna ja mun yira la o jaw bɛ kuma o de kan an ka taa fɛ Dr Hamadoun Touré, UIT, Union internationale des télécommunications, ale y'o secrétaire général ye kabini janvier kalo la san 2007 waati. A sugandira ko kura ka bila a yɛrɛ nɔ la san 4 manda kama kabini octobre kalo la san 2010 waati. Dr Hamadoun Touré a yɛrɛ a ka baaraw dabɔ san 1979 waatiw la Mali kɔnɔ n'o ye a yɛrɛ fa jamana ye. O mun senfɛ a ye a ka dɔntaw kawuriya kɛrɛnkɛrɛnnenya la satellite ko nasiraw fɛ bari sabula ka da kan station terrienne international fɔlɔfɔlɔ min sigira an ka jamana kɔnɔ a kɛra o directeur technique ye a ka sɔrɔ ka baara dabɔ cakɛda wɛrɛ kɔnɔ ka bɛn ni san 1985 waatiw ye u ko cakɛda ma ko programme d'assistance et de développement d'Intelsat a ka sɔrɔ ka ɲɛmaya sɔrɔ o kɔnɔ ka bɛn ni san 1994 waati ye farafina ani arabuduguw tɔgɔ la o jɔyɔrɔ in y'a to a yɛrɛ ka lakodɔ i n'a fɔ ɲɛma mun cɛsirilen don n'a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiriw ka bon ka ɲɛsi o cakɛda in bolofara bɛɛ ma i n'a fɔ Rascom san 1996 waati cakɛda min bɛ ko ICO Global Communication a kɛra o ɲɛma fɛnɛ ye farafina tɔgɔ la o mun senfɛ a kun bɛ baara kɛ farafina bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a to kɔnɔ Dr Hamadoun Touré a bɛ waati jan bɔ ale mun kelen bɛ ka ba don diɲɛ dɔɔni kuraw la o ka se ka kɛ ɲɛta siraw ye a kɛra ɲɛmaya fɔlɔ Bureau de développement des télécommunications BTD la ani UIT ka bɛn ni san 1998 waatiw ye ka taa bila san 2006 waatiw la o senfɛ bɛnkan minnu bɔra sommet mondial sur la société de l'information kɔnɔ a y'olu ta k'olu don ba la ni ka projɛtw sigi sen kan k'a bolo manabɔ dɛmɛbaga jɛkulu nɔfɛ jamana ɲɛmaw kɛnyɛrɛyew ani forobatɔnw Dr Hamadoun Touré an ka Mali den don diplôme minnu b'a bolo o dɔ ye maîtrise ye kunnafoni a n'a minɛnw nasira kan a ye mun sɔrɔ Leningrad a ye doctorat fɛnɛ sɔrɔ o sira kelen kan ka bɔ Moscou jamana kɔnɔ a ye furu kɛ den 4 b'a bolo mɔden 2 wa a bɛ kan minnu fɔ o ka ca i n'a fɔ anglais faransikan russe ani espagnol Dr Hamadoun Touré bonyamasegi jɔnjɔn caman de dira a ma kabini farafina kɔnɔ ka taa se diɲɛ fan wɛrɛw fɛ hatɛ Dr Touré an bɛ tila ka segin ka f'i ye k'i bisimila an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ wa an bɔra ka ja minnu ye sisan nɔ ayiwa an bɛ se k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a jaw dafalen don walima n'o y'a sɔrɔ fɛn dɔw b'a jɛ wa non a jaw dafara aw ye recherche caman kɛ ka fɛn caman yira mais min important na c'est que n ye chance sɔrɔ k'an ka jamana représenter kɛnɛma ayiwa i yɛrɛ b'a dɔn ni mɔgɔ taara kɛnɛma ka taa i ka Mali i ka jamana représenter n'i ye ko ɲuman kɛ i tɔgɔ ɲuman de bɛ fɔ mais n'i ye ko kolon kɛ a bɛ fɔ k'i ye maliden de ye a bɛ fɔ i ye farafin de ye a bɛ fɔ i ye silamɛ de ye o fɛn sugu ninnu donc o yɛrɛ de ye ne motiver pour que n ka se ka n ka baara kɛ ka ɲɛ pour que diɲɛ bɛɛ ka se ka ɲali n'a ye et donc n nana ka bɔ n ka o baara in na n'i taara i mana mɛn kɛnɛma cogo o cogo i nalen bɛ na ni dɔnniya kura de ye o dɔnniya in i
bɛ se k'a bila i ka jamana ka disposition na n'a kun y'o de ye. Ayiwa o faamuyana o diyara n ye kosɛbɛ e ye san 40 hakɛ kɛ jamana kɔ kan ani kuma diyara n da an bɛ se ka o fɔ e yɛrɛ fɛ e ni malidenw aw bɛ ɲɔgɔn kalama bi bi in na wa. oui n ka san 30 ni kɔ kɔnɔ ma liaison tigɛ Mali fɛ parce que bon a fɔlɔ ye a raison c'est très simple parce que ne ye den kelen de ye kɔrɔ tɛ n na dɔgɔ tɛ n na mais kɔrɔw ni dɔgɔ caman bɛ n bolo minnu tɛ n fa ni n ba taw ye mais o kosɔn n tun man ka mɛn kɛnɛma k'a sɔrɔ n ma na n somɔgɔw lajɛ n man ka mɛn k'a sɔrɔ n ma na ni n denw ye pour que u ka na u somɔgɔw lajɛ ani u somɔgɔ tɔw lajɛ donc ne ma san kelen kɛ ni ne mana yan Mali la siɲɛ 4 ka to ka se 6 la ma san kɛ ni mana ni n ka denmisɛnninw bɛɛ ye ka na vacances la mais o yɛrɛ bɛɛ ka bɔ a la n ka o temps bɛɛ kɔnɔ ni Mali jamanatigiw tun bɛ se baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o yɛrɛ de y'a to Alpha Umaru Konare ye chevalier de l'ordre national médaille di yan o de y'a to Amadu Tumani Ture ye yen kɛ officier de l'ordre national ye olu distinction ninnu o ye n fa kosɛbɛ parce que n ye chance sɔrɔ ka distinction caman sɔrɔ jamana caman na mais i yɛrɛ ka faso ka reconnaissance o ka fisa ni fɛn bɛɛ ye donc n y'o sɔrɔ o kɔni vraiment o ye n dusu da kosɛbɛ. o ye nimisi wasa kosɛbɛ ayiwa Bukari Dawu ɲininkali dɔ bɛ i fɛ ka tɛnku an ka bi ma welelen na an b'a fɔ an filɛbaw ye k'a fɔ e fana ye kunnafoni dina ye mun bɛ bɔ journal mun tɔgɔ ye Le Républicain e o ɲɛmaa dɔ ye. a ka misali fɔra cogo min na a bɛ mɔgɔ nisɔndiya kosɛbɛ a ye kalanba minnu kɛ a n'a ye baaraba minnu ta diɲɛ kɔnɔ ani diɲɛ mɔgɔba minnu jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani minnu jɛra ko wɛrɛ ma min tɛ baara sira ye o bɛ mɔgɔ nisɔndiya kosɛbɛ ɲininkali min bɛ ne fɛ sisan o kalan min b'a la ani dɔnni min b'a la ani mɔgɔba minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ na o ta cogo di k'o kɛ ka jamana lataa ɲɛ o ɲininkali in b'o sɛmɛ a la. oui o question est vraiment o question ɲumanba ye parce que n'i ye diɲɛ maaba dɔw ni n'olu ye ɲɔgɔn kunbɛn a mana kɛ cogo cogo i bɛ fɛn kura de dege u bolo u ka baara kɛcogo la ani u yɛrɛ bɛ diɲɛ lajɛ cogo min o bɛɛ bɛ maa sɔn hakili la donc n bɛ ala tanu ko n ye chance sɔrɔ ka o mɔgɔ ninnu ye que an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ye jamana caman fana dɛmɛ pour k'u ka développement plan de développement kɛ en place donc fɛn caman bɛ yen n bɛ se ka na n'a ye mais ne kelen tɛ en réalité parce que n taara diɲɛ jamana o jamana na ne taara à peu près a bɛ diɲɛ jamana 180 bɔ ne taara o la mais n ma taa jamana si la n ma maliyɛn sɔrɔ yɔrɔ min n ma maliyɛn sɔrɔ min bɛ ko kunna n ma maliyɛn sɔrɔ min mɔgɔw bɛ bonya b'a kan bon alors ne ka question ye min ye mun de kɛra an na de mun de y'an sɔrɔ Mali la bi bi in na n'i y'an bɛɛ ta kelen kelen an bɛɛ ye maa barikama ye mais n'i y'an barikaw fara ɲɔgɔn kan a tɛ kɛ barikaba ye n ma se k'o de faamu bon o dun o problème b'an kan tant que an m'o o problème sugu lajɛ ka solution sɔrɔ a la k'a lajɛ k'a sɔrɔ comment maliyɛnw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min k'u ka efforts fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la n'an m'o kɛ a tɛ taa dɛ aw yɛrɛ b'a dɔn jamana bɛ ka taa bolo min fɛ wa maa si tɛna n'an ka jamana dilan n'an yɛrɛ jamanadenw tɛ et donc ne bɛ appel lancer an ka jamanadenw bɛɛ ma an ka essayer k'a lajɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka essayer k'a lajɛ ka bɛn ni problème bɛ yen nɔ an b'a jɛ k'a fɔ a b'a kɛra cogo min ni an ka ɲɛmaaw ye min décider an bɛɛ ka tugu k'o kɛ n'an y'o kɛ jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'an m'o kɛ an tɛ taa dɛ.
ayiwa o faamuyana docteur Touré an bɛ fɛ k'a dɔn sisan sa n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ye nɔ bɔ yiriwa baara nasiraw la ni kuma diyara an da n bɛ se k'o fɔ i wolodugu yɛrɛ kɔnɔ mun ye gundam ye an bɛ se k'o dɔn wa barisa i bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko i ye maabaw dɔn i ni maabaw jɛra ayiwa i sera ka nɔ bɔ i yɛrɛ wolodugu kɔnɔ. an ye bon yàrá maa ti yɛrɛ fɔ bon ni yɛrɛfɔ mana se yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ kunnadali ye o fana man ɲi mais n ka Mali kɔnɔ yan nɔ n ye ko caman kɛ n ka domaine yɛrɛ la télécommunication domaine ka dan o yɛrɛ ka taa o yɛrɛ ma fɔlɔ Mali kɔnɔ n ye réalisation minnu kɛ mun y'a to téléphone ni télévision bɛɛ développera yan nɔ an ye effort minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ olu de nana n'o ye wa an nana ni investisseurs caman ye yan nɔ mun ye programme financé yan nɔ min ye gundam dire ye ne wolola dire n fa wolola gundam même n ye affaire programme laban minnu kɛ yen nɔ n ye nana ni ordinateur wuli ka di école ma ye an ye ka technologie de l'information don wa n m'a kɛ olu dɔrɔn na dɛ n y'a daminɛ Tombouctou ka taa gundam ka kɛ dire ka tila ka na Mopti ka kɛ Sikaso ni bɛ ko ko kɛ n bɛ Mali bɛɛ de lajɛ pour que a kana fɔ ko i bɛ ka ko kɛ i bɔyɔrɔ dɔrɔn ye kan ka kɛ Mali bɛɛ de ye bon n ma dan o ma fana n kun bɛ ko minnu kɛ n b'a kɛ Afrique bɛɛ ye ne bɛ taa Union internationale de télécommunication na tuma min 1999 dugu kelen téléphone nga cani Afrique bɛɛ farafinna bɛɛ ta ye ne ye san 16 kɛ ne bɛ tila san 16 la tuma min téléphone dama min bɛ Afrique kɔnɔ yan nɔ o ka ca ni Amérique yɛrɛ bɛɛ ta ye Amérique dugu kelen ko tɛ dɛ Amérique bɛɛ donc c'est pour vous dire que an ye ko caman kɛ mun nana ni résultats ye an ka jamana technologie de l'information et de la communication o fɛn caman bɛ se ka kɛ fana mun bɛ se ka jamana yiriwa mun bɛ se ka secteur tɔw bɛ développer information de la télécommunication o de b'a to même école bɛ se ka kalan kɛ ka ɲɛ o de b'a to dɔgɔtɔrɔso bɛ se ka u ka baara kɛ ka ɲɛ o de b'a to cikɛlaw bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ o de y'a to cikɛlaw bɛ se ka u ka engrais mesurer u bɛ se ka u ka ji hakɛ min bɛ ka don dugukolo la o bɛ se ka mesurer technologie de l'information la ayiwa n'u tilala o bɛɛ la u ka récolte u bɛ se ka feere cogo min ka feere wari datuma na min sɔngɔ min na min bɛ se ka fɛn ɲɛw ye fɛn nafaw ye donc technologie de l'information de la communication a bɛ fɛn caman kɛ a bɛ baara kuraw créer a bɛ baarada kuraw créer fana donc il faut que ne ka secteur ni ne ye chance sɔrɔ k'o kɛ non seulement Mali la Afrique fana mais diɲɛ fantan naani bɛɛ la fana parce que n'i bɛ Nations Unies na i kan ka diɲɛ bɛɛ de lajɛ mais i yɛrɛ ka jamana kɔni a man ka to kɔ. président sigi tɛmɛnen na candidat dɔ min kɛra président ye o kun y'a fɔ ko n'a sigira k'a bɛ ordinateur kelen di écoleden kelen-kelenna bɛɛ ma an ka jamana in kɔnɔ a kɔni ma se ka kɛ fɔlɔ e hakilila ye mun ye o la e yɛrɛ bɛ a nɔfɛ sisan ni e sigira e bɛ o kelen de kɛ wa ou bien e hakilila ye jumɛn ou bien e bɛna dɔ kɛ ka tɛmɛ o kan. ordinateur dili mɔgɔw ma baara man ka dan ye quoi donc a ma di fɔlɔ yɛrɛ mais n'o dira o de ye baara daminɛ ye parce que ordinateur ye machine dɔrɔn de ye pour que i ka se ka communiquer mɔgɔ tɔw fɛ fɛn minnu bɛ don a kɔnɔ n'o tɔgɔ ye logiciel olu kan ka développer yan yɛrɛ o kan ka kɛ moyen pour que an ka jeunes minnu bɛ yan nɔ minnu y'a kalan kɛ olu bɛ se ka logiciel dɔw développer minnu bɛ don o machine yɛrɛ la pour que i ni machine ni ka se ka kuma logiciel ye min ye fɛɛrɛ don min b'a to machine ni mɔgɔ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ n'i y'i bolo d'a kan a bɛ se ka fɛn dɔw yir'i la n'i ye fɛn dɔ sɛbɛn a bɛ fɛn dɔ d'i ma i bɛ se ka i bɛ information dɔ ɲini ka kalan dɔ kɛ o fɛn sugu ninnu bɛɛ kan ka bila dilan fana a kɔfɛ n'o fana bɔra a la
système de télécommunication min b'a to ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ machine bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ donc fɛn man ka dan ordinateur dɔrɔn ma c'est tout un ensemble o de kan ka bila en place pour que a ka se ka kɛ fɛn ye fɛn nafama ye a ka se ka fɛn min bɛ baara kuraw créer an ka jamana kɔnɔ a ka se ka kɛ fɛn min b'an ka jamana économie développer et donc réellement o programme sugu de kan ka bila en place ne ye jamana caman dɛmɛ minnu tun b'o kɛ ne tun bɛ Malaisie conseil présidentiel la en 1999 jusqu'à 2006 y'a faamuya b'a la u ye programme minnu kɛ u yɛrɛ ka denmisɛnninw de y'a développé bon an ka école système na sisan fɛn caman bɛ yen mun kan ka kɛ minnu ma kɛ fɔlɔ kalan sugu dɔw bɛ yen nɔ n'olu ma daminɛ sisan kabini jardin d'enfant na an ka mɔgɔw bɛ kɛ analphabète de ye komi maa min ma kalan i y'a faamuya b'a la o kalanw tɔgɔ ye programmation o kalanw tɔgɔ ye intelligence artificielle min na machine bɛ baara kɛ komi mɔgɔ machine ni ayiwa kunkolo sɛmɛ science développé ka se o ma sɔn ye kunkolo sɛmɛ ni machine ka baara bɛɛ bi ka gɛrɛ ɲɔgɔn na sisan donc n'i bɛ denmisɛnninw dege école la u kan ka o baara sugu fɛn sugu de kalan pour que u ka se ka kɛ fɛn ye génération prochaine na pour que u ka se ka baaraw kɛ baara minnu nafa b'u la n'an m'olu kɛ minnu bɛ kan ka olu kɛ sisan olu bɛna tila ka an denw coloniser o dun tɛ maa si ka laɲini ye an ka nin jamana in kɔnɔ wa e ye kunnafoni ko sidɔn kosɛbɛ ni kuma diyara an da an bɛ se ka o fɔ e yɛrɛ fɛ jamana kunnafoni ko bɛ lahala jumɛn de la bi bi na jamana kunnafoni ko yarɔ presse kɔni o b'an bolo yan alhamdulilayi o kɔni a ka ca mais u ka se ka u exprimer ka se ka kuma di diɲɛ mali denw bɛɛ ma o kɔni halisa baara n kan ka k'o la parce que kuma kan ka di bɛɛ ma hali ni maa min n'i ka kuntilenya tɛ kelen ye a ka fɔ a ka jateminɛ ɲɔgɔn fɛ o de ka ɲi bon ni o ma kɛ presse ka existence bɛɛ bila en danger donc n bɛ ci bila an ka masakɛw ma u ka essayer ka u jija u ka essayer ka liberté di presse ma kosɛbɛ pour que u ka se ka o exprimer presse bɛ baara min kɛ ni o de bɛ se ka mali yiriwa et donc u ka contribution kan ka d'u ma gɛlɛya dɔw kɔni b'a la presse min ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw ye ani min ye foroba baarakɛlaw ye a jirala k'a fɔ ko foroba baarakɛlaw ni mɔgɔ min tɛ gouvernement ka kan fɔ i ka fɛn tɛ tɛmɛ e hakilila ye mun ye o la i yɛrɛ ye foroba baarakɛla ye sisan i bɛ kɛ ka i wɔsi jamana de ye e ka hakilila ye mun ye o la n y'o de fɔ ne ka lancement kɛra kunnasini Gawo a ma yira télévision na ma fɔ télé la télévision na an bɛɛ dun ye maliyɛnw de ye an bɛ na pour que k'an ka jamana dɛmɛ de an bɛ mun kɛ a tɛ mɔgɔ si contrôle la an bɛ fɛ an ka jamana de fɛ i y'a faamuya b'a la an bɛ mun kɛ a kan ka yira bɛɛ la n'an ye kuma minnu fɔ même n'a tɛ taa dɔw jimi sira fɛ i k'a to population yɛrɛ k'a lajɛ ka u yɛrɛ k'u ka jugement kɛ k'a fɔ nin kuma in ye tiɲɛ ye wa nin tɛ tiɲɛ ye bon ni jamana dun ma segin tiɲɛ kan jamana tɛ bɔ nɔgɔ la dɛ bon an y'o o de tun b'an ka laada la fɔlɔ le langage de la vérité i y'a mɛn tiɲɛ bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ bon ni tiɲɛ ma segin jamana tɛ taa ɲɛ bon tiɲɛ dun bɛ se ka fɔ i bɛ se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye sans que k'a nɛni sans que k'i kan kɔrɔta sans que k'a tigi lamaloya bon n'an y'a an fɛn ka kuma o de la jama bɛ se ka taa ɲɛ mais démocratie nana cogo min jamana kɔnɔ maa caman bɛ yen nɔ mun ma démocratie faamu a cogo la minnu nana an bɛ ka démocratie lajɛ minnu bolo sisan américains ni européens mais i b'a sɔrɔ jamana dɔw la cɛ ni muso u tɛ parti kelen na u bɛ taa kuma u bɛ dialogue débat kɛ n'u tilala u bɛ taa so ɲɔgɔn bolo minɛ ka taa so i b'a sɔrɔ terima fila bɛ yen nɔ mun tɛ parti kelen na ti se an ka jamana ye n'a y'a sɔrɔ bɛn tun bɛ jamana in kɔnɔ
adema tun bɛ to pouvoir la san 100 kabi primaire kɛra an ka jamana kɔnɔ primaire kɛra adema kɔnɔ en 2002 adema cira adema kɛra morceau 6 bon o de y'a to il faut que an ka presse ka rôle c'est très important pour que a ka se ka kunnafoni d'an ma pour que an ka se ka o faamu k'a fɔ ni maa ye kunnafoni di min ni i ta tɛ kelen ye o tɛ baasi ye au contraire a bɛ dɔ fara a kan de donc an ka o bɛɛ lajɛ ɲɔgɔn fɛ donc démocratie ni vraiment il faut que an ka sigi k'a lajɛ comment an bɛ se ka profiter démocratie la cogo min. n bɛ fɛ k'a ɲininka a nalen Mali kɔnɔ sisan ka na a jɔyɔrɔ fa jamana baarali la a ye tɔn dɔ sigi ko alliance Kayira o alliance in bɛ cogo di bi a bɛ ka sigi jamana kɔnɔ wa a bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan. an ye tɔn sigi wa parti politique tɛ an ye alliance kɛ parce que an b'a dɔn maliyɛnw bi u sɛgɛnnen don politique la maliyɛnw u tigɛlen bɛ politique la u tigɛlen bɛ politique mɔgɔw la n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ kunbɛn kabini n ye nin fɛn in daminɛ bɛɛ b'a fɔ n ye ne tɛ politique kɛ mɔgɔw yɛrɛ kuntilenna yɛrɛ hakilila ye min ye sisan k'a fɔ politique kɛ u y'a ni nkalontigɛ ni sonyani de kɛ ɲɔgɔn ye kɛ kelen ye tu comprends n tɛ politique kɛ o kɔrɔ ye n tɛ sonyani kɛ bon alors que politique dun n'i ma politique kɛ o fana ye politique dɔ ye o mais politique kolon de don kosɛbɛ kabi coup d'état kɛra 1968 Mali intellectuel caman ne yɛrɛ b'u la Mali intellectuel caman bɛ yen minnu ye politique dabila mais an jo t'a la parce que n'i ma politique kɛ politique de b'i kɛ et donc il n'est jamais trop tard ka segin a ma an bɛ ka alliance Kayira ni implanté ka taa sigi an ka Mali fantan bɛɛ la an ka Mali commune 773 bɛɛ la an bɛ ka taa implanté a bɛɛ la pour que an ka se ka dialogue lancer an ye ci bila mɔgɔ tɔw ma fana parti politique tɔw ma ni nalen depuis mois de juillet la n ye ci bila parti politique bɛɛ ma k'a fɔ ayiwa an k'a lajɛ an ka se ka kuma an ka se k'an ka jamana dilan an k'a dilan ɲɔgɔn fɛ an ka se ka kuma an ka se ka bɛn dɔw ye n ka wele lamɛn an kumana ɲɔgɔn fɛ dɔw ma sɔn k'a lamɛn mais olu tila k'an wele tuguni comme u y'a ye sisan k'a fɔ sɛbɛ ko b'a la u nana mais an tun b'an sɛbɛ la ka b'o kuma mais u kun kɔnɔ an tɛ fɛ ka politique kɛlen bɛ k'a bila mɔgɔ classe dɔrɔn ye o dun tɛ se ka kɛ Mali y'an bɛɛ de ta ye Malidenw de bɛɛ bɛna dilan ɲɔgɔn fɛ o hukumu kelen kɔnɔ n'i ye maa caman ɲininka o b'a fɔ ko Dr Touré tɛ fɛn caman dɔn politiki kow kan fɛlɛ ni dabali jumɛn bɛ i bolo fanga ɲini na politiki kɛnɛ kan. mɔgɔw b'o de fɔ ko a ma politique kɛ mais l'école tɛ yen o mɔgɔ bɛ taa kalan politique kalan yɔrɔ min o politique diplôme tɛ yen o n'a diplôme bɛ yen maa caman bɛ an kunna bi na u kun tɛ tɛmɛ u kun tɛ passé i y'a faamuya b'a la politique ye mun ye politique ye diɲɛ dɔnni de ye an n'an ka jamana dɔnni ne ye n wolola yan ka mɔ yan n kalanna n ka Mali de bourse ye n ye n kalan ayiwa ne kan ka fɛn kɛ Mali ye parce que Mali ye ko bɛɛ kɛ ne ye ne kan ka ko bɛɛ kɛ n ka jamana ye o de y'a to an bɛ segin ka na an ni mɔgɔw bɛ kuma an b'a lajɛ bɛɛ bɛ se ka contribution kɛ cogo min mɔgɔ bɛ dɔ dɔn yɔrɔ dɔ la dɔ t'o dɔn yɔrɔ dɔ la n'o y'u fara ɲɔgɔn kan an ka jamana bɛ yiriwa jamana bɛ yiriwa ten de. ayiwa nin kɛnɛ kelen in kan Dr Touré ni jɛmukan in kɔnɔ yan nɔ an y'a mɛn k'a fɔ ko i bɛ jɛkulu ba kɔnɔ jɛkulu mun bɛ taa cɛbɔ 11 ɲɔgɔnna hakɛ la ayiwa an kun sigilen bɛ n'a ye k'a fɔ ko sugantili de tun bɛ na kɛ o jɛkulu kɔnɔ walasa ka cɛbɔ kelen ta mun bɛ taa kalafiliw la juillet kalo nata la nka Musa Mara ale y'i kan bɔ ka ban o t'a yira k'a fɔ ko bɛnkan ma labato aw ka nin jɛkulu in kɔnɔ wa. bon an y'a nin daminɛ an mɔgɔ 5 de tun don mɔgɔ tɔw nana ka na fara kan parce que an y'a jira k'a fɔ il faut k'an ka bɛn kɛ pour que ka mɔgɔ nombre candidat diminuer k'a fɔ kelen na ou 2 o tɛ an bɛ fɛ ka dɔ bɔ a la de pour que ka force d'an ma
mais o yɛrɛ ka bɔ a la an bɛ discussion minnu kɛ chaque fois que n'an ye ɲɔgɔn kunbɛn jamana ɲɛtaa taabolow kan o yɛrɛ o ka fisa ni an bɛ ka choix ko min fɔ ye ni mɔgɔ kelen y'i kan bɔ fɛn t'o la o n ko ne yɛrɛ n kan bɔ kabi mois de décembre la mais ne ye n ta kɛ parce que parti politique tɛ n bolo maa t'a dɔn k'a fɔ n b'a la ni ne tun ma n kan bɔ aw tun tɛna ne wele bien plateau la donc ni mɔgɔ wɛrɛ y'a kan bɔ problème t'a la mais an bɛ ka mun ɲini bɛɛ bɛ k'a fɔ an bɛ ka mɔgɔ kura de ɲini an bɛ ka mɔgɔ ɲini min bolo ma deli ka nɔgɔ a la i bolo bɛ se ka don a la dɛ mais i bolo ma na nɔgɔ an bɛ mɔgɔ ɲini min ma deli ka nkalon tigɛ an ye ou bien ka sonyani kɛ ayiwa ni mɔgɔ min y'i kan bɔ ni e yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ e de b'o représenter ayiwa an b'a ye mais ce que je sais an ka jamana sera niveau min ma maliyɛnw bɛɛ sigilen bɛ ka kɔnɔni kɛ 29 juillet n'u bɛ vote ni min kɛ u b'a yira k'a fɔ ayiwa maliyɛn sisan u bɛ changement de fɛ ayiwa mɔgɔ kura de bɛ ka ɲini e dun da ma deli ka don politique la fɔlɔ est ce que hakililaw ma deli k'i sen ye gouvernement fana la i ma don gouvernement la i mɛ don parti politique la Mali la yan ayiwa donc o jɛkulu in kɔnɔna na est ce que o la an hakili tɛna da e kan ko e bɛna u ka cɛ bɔ yan ni ne kɛra u ka cɛ bɔ ye a bɛ diya n ye n bɛ kan ka cas présenter n bɛ k'a f'u ye mais n ye démocrate ye n bɛ kan k'a f'u ye fana bɛɛ k'a essayer k'i kundilen labɔ pour que an k'a lajɛ maa min bɛ se ka non seulement ka gagner mais ka jamana in bila taabolo ɲuman kan bon o la même n'o kɛra i kelen tɛna kɛ o i b'a kɛ ni jamana den tɔw de ye mais n'i ye leader ye i kan ka exemple de yira o de y'a to ne ka alliance Kayra nin n'an ye min dilan an ma programme politique k'a la parce que programme politique ye i bɛna fɛn programme dɔw fɔ k'a fɔ i bɛna olu kɛ an ye parti caman ye o programme politique a jumɛn de kɛra a si ma bɔ a sira fɛ ne manifeste de dilan manifeste ye mun ye manifeste ye principe de ye n t'a dɔn n b'o fɔ bamanankan na cogo min principe do min taabolo min b'a to n'i y'olu kɛ i bɛ se ka jamana lataa ɲɛ o taabolo ye mun ye o taabolo ye ɲɛfɔli ye o taabolo ye ka corruption jɔ o taabolo ye ka justice bila système de justice bila min tilennen don e yɛrɛ fɛ yurugu bɛ lahala jumɛn de la bi n'an ka jamana kɔnɔ kɔni a sera niveau min ma an bɛɛ b'a dɔn mais n'an m'o jɔ jamana tɛ taa ɲɛ jamana bɛ ka taa koko la directement sisan an yɛrɛ b'o dɔn mais je pense que mɔgɔ dɔw yɛrɛ bolo b'a la sisan n'i y'i bolo da o kan k'a fɔ an k'a to ten sa u b'u jɔ mais tant que i ma système de justice sociale bila en place min b'a to mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ o bɛ puni a tɛ se ka ɲɛ tant que i ma justice sociale kɛ an ka ekɔlidenw tɛna se ka kalan ka ɲɛ an ka polisiw tɛna se ka baara kɛ ka ɲɛ an ka sɔrɔsiw tɛna se ka baara kɛ ka ɲɛ donc vraiment justice sociale ye fɛn bɛɛ de fondement ye Docteur Touré e bɛ se k'a fɔ nin kɛnɛ in kan i bɛna fɔ Cɛbilen Daramɛ y'a fɔ cogo min na kari tɛmɛni nin kɛnɛ kelen in kan ko an ka jamana in mun ye Mali ye k'a bɛ dankan jugu kan n'o y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la jɛnɛ a ko bɛ kɛ nimisa ye non Cɛbilen Daramɛ il a raison a y'a fɔ et puis jo b'a fɛ ne fana kuntilenna y'o de ye ale y'a fɔ ko pays bɛ ka taa au bord du précipice ne y'a fɔ k'an bɛ ka taa koko de la n'i sera koko la o tɛ digi dan ye digi dan ye kɛnɛ ye y'a mɛn an bɛ ka so o de ma bon o de la n'an sera o ma bɛɛ jamanadenw bɛɛ bɛ se ka bɛɛ bɔ wuli parce que a bɛna so o de ma sisan aw bɛ fanga ɲini na fɛɛrɛ jumɛn de b'aw bolo depuis sisan walasa ka dankari nin kɛwale jugu ninnu na minnu ye yuruguyurugu ye minnu ye lakana tɛ ka sabati an ka jamana kɔnɔ o bɛɛ b'a la ayiwa fɛɛrɛ jɔnjɔn jumɛn bɛ aw bolo d'abord n'i ma jamana ka structure dilan ka ɲɛmaya bila a la mun bɛ a baara dɔn sisan
ni gouvernement nommé na a ka ca la gouvernement tilancɛ mɔgɔw tilancɛ u b'u ka cabinet mɔgɔw lasigi k'a fɔ bɔn ayiwa ne kɔni bɛnna n bɛ n kalifaw la n nana n t'aw ka fɛn ɲɛdɔn a bɛ n dɛmɛ pour que n ka nin dege aw fɛ o tuma ministère kɛra degefɛnyɔrɔ de degeso de ya i nana ministère la i kan ka fɛn i kungilenna bɛ taa cogo min i kan k'a dɔn donc il faut mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut o bɛ fɔ kuma bɛɛ mais o tɛ kɛ ni ministre min ko k'ale nana ekɔliso la ale bɛ tila ekɔliso la kalo 6 u b'a bila yɔrɔ wɛrɛ a bɛ tila ka taa degeli kɛ yen tun o tuma jamana kɛra degelikɛyɔrɔ de ye an dun mago bɛ ɲɛtaa de la an bɛ mago bɛ ɲɛtaa de la mais i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen mɔgɔ i y'an kelen kelen fɛn o fɛn ta domaine dɔ bɛ an bɛ min dɔn ka tɛmɛ a bɛɛ kan mɔgɔw kan ka bila o de la cɛ ni muso n'i ye gouvernement kɛra mɔgɔ 20 ye cɛ 20 muso 20 a fɔ de ma parité i y'a faamuya b'a la ni i bɛ mɔgɔ minnu ta kabi e ma don u b'a baara daminɛ u b'a baara la ka ban o mɔgɔ sugu de kan ka kɛ wa sɔnni u ka baara yɛrɛ daminɛ u kan ka taa assemblée nationale la u bɛɛ kelen kelen k'u fɛta fɔ u bɛ se ka mun kɛ jamana bɛ kɛ o de kan an ka assemblée nationale ka baara ye o fɛn sugu de ye pour que ka gouvernement mɔgɔw accepter mais an ka sisan an bɛ gouvernement nommé dɔrɔn premier ministre bɛ taa ka fɛn fɔ discours kɛ fɛn na jamana tɛ taa o kan donc il faut que vraiment an ka baara segin jamana kɔnɔ an ka tiɲɛ lasigi jamana kɔnɔ an ka essayer ka programme dilan min bɛ an ka mɔgɔw ka problème ɲɛnabɔ sécurité ko problème a bɛ jamana fan bɛɛ nord dɔrɔn tɛ a bɛ fan bɛɛ u kan ka ɲɛnabɔ an ne bɔra Gawo kɔnɔ sécurité tɛ yen ni sécurité tɛ yɔrɔ la jamana t'an ta ye an ye permission ɲini jamana wɛrɛw mɔgɔdenw de fɛ pour que ka taa Gawo jamana cayara dɛ minnu yɛrɛ tɛ malidenw ye minnu tɛ malidenw ye walasa k'an sen se Gawo mara kɔnɔ o tɛ se ka kɛ o tɛ jamana ye donc il faut que o cadre kelen kɔnɔ aw bɛna se Tombouctou mara kɔnɔ o ni Kidali mara kɔnɔ aw bɛna yamaruya ɲini maa wɛrɛw fɛ walasa ka se yen nɔ fana a bɛɛ tɛ Mali ya n'an ma taa o bɛ ɲɛ mais n ko premier ministre bɔra yen kunu a ko dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka premier ministre bɛ yen Jamali lo donc an kan ka taa yen an kan ka taa campagne kɛ maa dɔw ko jɔnjɔn kun sigilen bɛ Kidali mara kɔnɔ Mali drapeau kun sigilen bɛ cogo min na ayiwa Mahamudu Tule ninnu fana ka jɔnjɔn kun sigilen bɛ o cogo kelen na ɲɛfɔli jumɛn bɛ e bolo mais an taara an ka problème ɲɛnabɔ kɛnɛma de o a bura yan nɔ 2013 2012 an taara Wagare ka taa accord de Ouaga kɛ ka tila ka taa Alger an tilala ka na bura an taara Alger accord d'Alger accord de Bamako kɛ accord de Kidal Tessali Nioro yɔrɔ mais pour que an tɛ se ka Malidenw tɛ se ka sigi ka fɛ Burkinabé y'u ka kɛlɛ kɛ o u bɛ coup d'état kɛ u fɛ yen n k'u y'a ɲɛnabɔ u fɛ yen Zimbabwe sisan u y'a ɲɛnabɔ a ma mɛn Afrique du Sud y'u ta ɲɛnabɔ pourquoi Mali de ta il faut k'an ka taa yɔrɔ wɛrɛ an dɛsɛra de an dɛsɛra parce que Malidenw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ non maa si nana an bila ka kuma ɲɔgɔn fɛ n'an yɛrɛ dɔrɔn de bɛ se k'a décider an bɛ kuma Maliden ɲɛnabɔw bɛ yen n'u farala ɲɔgɔn kan u bɛ se ka kuma sɔrɔ ni seko ni dɔnko ni ɲɛta siratigɛ la yanni san 2022 ka na fɔ san 2023 ma o taabolo bɛ cogo jumɛn e yɛrɛ fɛ développement i bɛ plan de développement i b'i sigi de ka kungun n'a ɲɛɲɛ fɔ an bɛ yɔrɔ min problème jumɛn b'a la fɛn jumɛn b'an bolo an bɛ mun ɲini jiko problème b'an na yɔrɔ min an bɛ kɔlɔnw sen agriculture bɛ kɛ an bɛ nin kɛ an ka santé taabolo la ni an ka ministres n'an ka dirigeants bɛɛ bɛ taa u furakɛ kɛnɛma fantanw ni président b'a ka furakɛli kɛ an ka hôpital la yan nɔ appareil min kan ka furakɛ u t'o san an y'a ye k'a fɔ n'a banna a tɛna kɛ tɔ ta ye hali sini i ka hakɛ to docteur Touré o kelen de don se bɛ maa minnu ye faamaw olu bɛ taa u furakɛ kɔ kan an fantanw an de bɛ to maɲumatɔ ko la yan nɔ fura
fɛrɛ jumɛn de bɛ se ka na ni ka dankari olu ko ninnu. Mais il suffit que i k'a fɔ k'i bɛ furakɛ yan nɔ pour que appareil ka san wari min bɛ sara pour que ka taa ni faama dɔ ye kɛnɛma o wari kelen bɛ se ka appareil san ka na a b'ale furakɛ a bɛ tila ka jamanaden tɔw bɛ furakɛ. Appareil de dialyse ye miliyɔn kɔnɔntɔn dɔrɔn ye. Gabriel Touré la groupe tun tɛ marché ni semaine dernière la y'a ye groupe ye miliyɔn 12 de ye o bɛ dɛsɛ. An bɛ taa an furakɛ même Faransi dɔrɔn tɛ koyi Europe dɔrɔn tɛ koyi an bɛ taa an furakɛ hali Maroc ani Tunisie. Ngulu n'anw bɛɛ tun bɛ niveau kelen na en 1960 olu y'u ka système de santé dilan ka ɲɛ pour que an tɛ se k'an ta dilan. E bɛ fanga ɲini na ayiwa ni e garisigɛ donna la e bɛ se ka na dankari olu kɛwale jugu ninnu. Non o kɔni o bɛ tilen de parce que wari bɛ yan fana a wari bɛ yan a bɛ ka tiɲɛ de wari tɛ ka don a bɛ ka tiɲɛ jɔn fɛ. Mɔgɔ minnu bɛ fanga kunna olu de ye responsable ye mais maintenant moi je dis an bɛ yan nɔ an bɛɛ ka faute b'a la parce que ni corruption ko kuma fɔra yan ko kelen bɛ yen nɔ an b'a essayer ka mɔgɔw dɔw accuser quoi ni corruption fɔra mɔgɔ minnu b'a di olu ka faute u nɔ b'a la minnu b'a minɛ u nɔ b'a la fana minnu sigilen bɛ u tɛ ka fɛn fɔ u fana nɔ b'a la. Hali minnu tun tɛ yen ne denkɛ b'a fɔ ne bɛ se k'a fɔ ne ye papa pourquoi i tun tɛ yen pourquoi i mana ɲɛnabɔ bon o problème t'o yɔrɔ yɛrɛ la jɔnni ka faute don o kɔni banna an k'o to yen an bɛ bɔ nin na cogo di an k'an k'o de daminɛ sisan an k'an k'an sigi ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka bɔ a situation na wa an bɛ se ka bɔ a la fana n'an kumana ni ye jamanaw ye minnu bɛɛ tun bɛ situation na min tun ka jugu n'an ta ye Rwanda génocide tun bɛ yen maa miliyɔn 1 de sara tile 90 kɔnɔ kalo 3 kɔnɔ maa miliyɔn 1 y'a mɛn denmisɛnnin ka taa san 1 fo san 7 o denmisɛn miliyɔn 3 de tun bɛ kuri kɔnɔ fa t'u la ba t'u la u fa n'u baw sara. Mais u yɔrɔ bɔ a la. Jateminɛw kelen bɛ ka jira k'a fɔ bi bi in na i filɛ nin ye k'i da maga Rwanda mun na a bɛ ɲɛtaa sira de fɛ. Mais Rwanda bɛ ko minnu kɛ sisan n k'an kun b'o kɛ en 1960 n'i taara Rwanda i b'a sɔrɔ dugu jɛlen don a jɛlen don parce que u bɛ mun kɛ an kun b'o kɛ en 1960 de 60 à 68 Modibo tile la u tun b'a kɛ u tun b'a fɔ a ma investissement humain kari laban kalo kɔnɔ bɛɛ bɛ bɔ k'i ka da fura. Aw bɛ ni dɔ ka koko binnen don a b'o ka koko jɔ ne mɔna Segu de flamboyant tun bɛ fan bɛɛ dugu tun cɛ ka ɲi mais mun de y'an sɔrɔ n'i ye sécurité ko kuma fɔ yen nɔ u b'a f'i ye ko mais n ko général Asko Fare de y'an ka mɔgɔw former yan maliyɛn don mun de y'an sɔrɔ. ni san 27 in kɔnɔ ayiwa n'i ye maa caman ɲininka u b'a fɔ ko politikimaaw dɛsɛra ayiwa olu de fana bɛ taa ka segin na fanga ɲini na halisa kalata minnu bɛ nale e dun ma deli ka politiki kɛ i sen ma ye gouvernement si la ayiwa ni e ye jɔyɔrɔ sɔrɔ an bɛ se ka an jigi d'a kan ka fɔ politikimaaw dɛsɛra yɔrɔ min na aw bɛna san sɔrɔ. o kɔni minnu b'a kunna sisan u dɛsɛra an b'o dɔn minnu ye nkalon tigɛ ka sɔnni kɛ an b'o dɔn 100% o y'a kɛ. Bon anw minnu ta dɔnnen tɛ anw ta dutu bɛ se ka k'a la k'a fɔ walima a bɛ se ka kɛ a bɛ taa kɛ au moins an ta ye 50% ye mais olu ta ye 100% ye. 100%. siga t'o la. siga t'a la u dɛsɛra fana mais an bɛ se ka jamana dilan ɲɔgɔn fɛ ka bɛɛ segin kan ɲuman kan. barisa maliko de don. maliko de don. fɛɛrɛ jumɛn bɛ aw kɔnɔ lakanabaliya kɛlɛli la. Est-ce que fanga ka di kɛlɛkɛcɛw ma wa ou bien sigi ka fɔ jumɛn de bɛ se k'an bɔ dingɛ kɔnɔ. non jamana tɛ se ka dilan ni jamanadenw ma sigi ka kuma o dialogue tun tɛ ani rebelle ni mɔgɔw cɛ gouvernement cɛ ni dialogue donna a cɛ sinon a bɛ fɔ min ma monologue bɛɛ kelen kelen bɛ wuli ka kuma fɔ mais i tɛ ka tɔn in lamɛn o de kɛra o. N'an sigi ka kuma a bɛ bɛn n'an ye répartition de richesse k'a bi n'i ye mɔgɔ ye marifa b'a bolo
ɲɔta bolo k'a den bolo a den san saba sigi bɛ a bɛna si kɔngɔ la marifa b'a bolo yɛrɛ a bɛ taa yɔrɔ la bon an sera o niveau de ma sisan bon o fɛn sugu a bɛ mɔgɔw humilier a bɛ mɔgɔ lamaloya o dun o man kan donc an kan k'o fɛn bɛɛ de segin ka na et puis e yɛrɛ b'a ye k'a fɔ dɔw ye a ta o y'a soin u bɛ ka tila ka don katubaw kɔnɔ ka poussière k'aw kan comment n'an ko valeur bɛɛ de lajɛ quoi k'a essayer ka jamana sigi position na min na vraiment jamanadenw bɛɛ b'u yɛrɛ filɛ jamanaden kosɛbɛ jamanadenw i mana kɛ faama ye i kɛ fantan ye n'i ye kojugu kɛ a bɛ yiri la n'i ye koɲuman kɛ i bɛ fo et vraiment n'an y'an ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an bɛ se k'a kɛ parce que comme n y'a f'i ye cogo min n taara diɲɛ jamana o jamana la n ye maliyɛn sɔrɔ yen min mɔgɔw bɛ min bonya min bɛ ka baara kɛ min bɛ ka o jamana dɛmɛ mais n'i y'an fara ɲɔgɔn kan yan nɔ an tɛ se a kɛlen bɛ bugɔ ntɛrɛya ye o de tɛ ka se ka faamuya hali sisan ayiwa docteur Toure an ka wagati kɔni a bɛ ɲini ka na koron sa sɛbɛ koronna nka ɲininkali kumaba kelen b'an bolo k'o tɛnku i la jɛna an k'an kɔ don Bukari Ndaw ɲininkali dɔ b'i bolo ɲininkali laban an y'a ye k'a fɔ i ni maabaaw caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i taara Faransi jamana na i taara États-Unis jamana na an ye i ni Nelson Mandela ala ka dayɔrɔ suma i n'olu bɛɛ jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se k'an jigi da kan k'a fɔ e bɛ fanga ɲini na e cɛ bɔ ye fɔlɔ e y'i kan bɔ officiellement wa ayi kalata nataw la a ma bɔ fɔlɔ officiellement parce que campagne ma daminɛ fɔlɔ mais depuis mois de décembre la u y'a jira Alliance Kaya y'a bilala sen na pour que ka se ka ne ka candidature présentée n'a kun ka sera an y'o fɔ ka ban a y'o baaraw kɛ n ye chance min sɔrɔ ka ɲɛ maabaw kunbɛn ka n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ye leçon di yan ma diɲɛ bɛ se ka taa cogo min ni n'u sigira ka kuma i bɛ fɛn kura dɔ dege u ka kɛtaw la u bɛ u ka miiriya taw la u b'i dɛmɛ pour que i ka se ka jamana fana dɛmɛ bon olu fana u bɛ anw fana utiliser cogo min je sais que n bɛ se ka jamanadenw bɛɛ utiliser ten nɔ pour que an ka se ka jamana wuli ɲɔgɔn fɛ o de y'a to n bɛ kan bila an ka Mali citoyen bɛɛ ma malidenw bɛɛ ma surtout denmisɛnninw ani musow u ka jɛkulu n bɛ kan bila u ma k'a fɔ u k'a dɔn k'a fɔ u k'an ka sigi ka bɛn ka programme kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que u ka se ka jamana développer n'an y'o kɛ an ka jamana bɛ wuli n'Ala sɔnna n'an ma baara di an ka denmisɛnninw ma u bɛna t'u yɛrɛ fa kɔgɔji la k'u bɛ taa Faransi n'an ma baara di an ka denmisɛnninw ma u bɛ taa bin désert kɔnɔ parce que u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ayiwa o dun o tɛ se ka bɛn bon possibilité caman bɛ yen ne ye baara kɛ domaine minnu na min ye technologie de l'information et de la communication ye o ye domaine ye min na n'i y'a diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ diɲɛ jamana bɛɛ la n'i ye baara saba o saba ta baara kura saba o saba ta fila bɛ o domaine na possibilité b'an ye pour que an ka se k'o caman créer an ka jamana kɔnɔ yan nɔ n'i y'o kɛ fana i bɛ se ka entrepreneur dilan entrepreneur kuraw minnu bɛ se ka baara di mɔgɔ wɛrɛw ma tuguni comme aw ye min kɛ nin ye Serifila TV dilanlen filɛ nin ye n'i y'a sɔrɔ jeunes dɔrɔn de bɛ yan u bɛ ka baara kɛ ni Serifila TV tun tɛ yan nɔ o jeunes dɔw tun bɛ sɔrɔ ka bila chômage la bi na bon service da caman bɛ yen nɔ télécommunication service da caman bɛ yen nɔ u b'o opportunité kura sugu de di et donc vraiment n b'a ɲini u fɛ u k'u hakili sigi u k'u préparer an ka nin fɔti min bɛna kɛ an kana mɔgɔw lamɛn dɛ minnu b'a fɔ an ye k'a fɔ ayiwa peut-être que vote tɛna kɛ dɛ ayiwa peut-être fɛn dɔ bɛna kɛ transition dɔ k'a bali an b'a dɔn a man ɲi an ma a faamuyana n'an y'a jamana institution changer tan nɔ cogo kuma o kuma a bɛ jamana lasegi de san 20 san 20 donc n bɛ ci bila bɛɛ ma
an ka ko bɛɛ kɛ pour que jamana ka se ka ci la sera k'a ka élection ninnu ka kɛ. Jeni an k'an kɔ don ni jɛmukan in kɔni waati korona an y'a ye jaw la k'a fɔ i ni maa b'a dɔn komi n y'a fɔ cogo min na an ka kuma kɔnɔ i ni maa b'a dɔn an ye jaw ye i n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo misali la maa dɔ bɛ yen nɔ mun ye Vladimir Poutine ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana diɲɛ kunkanko kan bi olu dɔw ka dɛmɛ bi i yɔrɔ wa wala ka sebaya sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ n'i bɛ jamana i ka jamana campagne kɛ i man ka a to jamana wɛrɛ mɔgɔ ka kɛ i ka côté la sinon n'i y'a fanga ta i bɛ kɛ olu ka jɔn ye an y'a ye mɔgɔ caman ye fanga ta ni dɛmɛ jamana wɛrɛw ka dɛmɛ ye o man ɲi mais n'i ye fanga ta relation minnu b'i bolo i bɛ se ka o utiliser pour que ka jamana yiriwa Poutine ka jamana mɔgɔ denw b'a fɛ o président Kagame ka jamana denw b'a fɛ pourquoi parce que u bɛ n'u ye kuma min fɔ u b'a kɛ donc an fana ka jamana an ka jamana ɲɛmaaw an kan k'an comporter ten n'i ye kuma min fɔ i b'a kɛ bon jamana ka relation na a bɛ fɔ dɔw b'a fɔ ko ne teri ye jamana leader ninnu dɔw ye mais n bɛ kelen fɔ aw ye tiɲɛ na leader caman bɛ yen nɔ teri t'u la u kelen de don u ka jamana teri de b'u la n'u y'a dɔn i bɛ se ka ko kɛ u ka jamana ye i bɛ k'u teri ye mais n'i ye ko k'u ka jamana contrôle la u bɛ taa mɛn i ka haliw tɛ sigi siga t'o la jamana kan ka mara ten de k'a fɔ nin ye n teri ye nin ye n teri ye o t'a la jamana ka teri de bɛ yen leader ka teri tɛ yen nɔ o faamuyana Docteur Touré kumakuncɛ laban jɛna an k'an kɔ don sinon waati kɔni non Mali ye jamanaba ye n bɛ foli bila Mali denw bɛɛ ma an k'an jija an ka élection min bɛ na 19 juillet 29 juillet an ka kɛ ni hakilisigi ye an ka kɛ ni dɔnniya ye an ka kɛ an ka jɛnɛka ɲimi dabila ne bɛ a bɛ fɔ ne mɔgɔw b'a fɔ ko ne bɛ tiɲɛ de fɔ n bɛ tiɲɛ de fɔ parce que dɔw bɛ taa 1000 francs minɛ 2000 francs minɛ élection don ka voter mɔgɔ dɔ ye après o tigi bɛ 100,000 soin o man ɲi an b'o dɔn n'i y'a ye mɔgɔ min na wari d'i ma fana ka voter c'est que a ka wari tɛ de ou bien a ka wari don mais a bɛ tila ka da a ɲɔgɔn récupérer tuguni donc n b'a fɔ an ka hakili sigi an ka hakili jagabɔ kosɛbɛ pour an ka ni élection in ta sérieux la an ka jamana ka avenir de bɛ en jeu aujourd'hui. Docteur Hamadoun Ibrahim Touré i ni ce i ni baraji i ka ni weleli jaabi la an bɛ a f'i ye i ni cɛsiri halisa jamana in kunkankow la ayiwa ne de ka foli b'aw ye. i ni ce i ni baraji Serifila kanubaw ni de bɛ dan sigi bita in na sa an bɛ tila ka aw fo tuguni dan tɛ foli mun na an b'a fɔ ɲɛna aw k'an bɛn kari wɛrɛ ani an ka maaba wɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ walasa ka taa ni ɲininkali wɛrɛw ye aw ni yantuma aw k'an bɛn.